Voilà, donc balma Facebook jama aw bɛɛ salam alaikum aw balimakɛ Idriss Martinez Konipo don ne balimaw an balimakɛ o n'an fa o n'an ka karamɔgɔ n'o ye karamɔgɔ Ayidara ye maliyɛn den bɛɛ kun sigilen don ko jamana bɛ ka jeni ko mankan bɛ jamana kɔnɔ ko mais ko karamɔgɔ Ayidara tɛ ka bɔ ka kuma ala barika la karamɔgɔ Ayidara a bɔra a kumana jamanakuntigiw fɛ kuma min kɔnɔla la a y'a yira ko jamana bɛ ka jeni a y'a yira ko jamanatigiw u kana na jamanadenw tɔɲɛ a y'a yira ko diɲɛ filɛ nin ye ka taga wagati min na i ko bi ko fantanw ka hakɛ ko ka ɲini ka di fantanw ma a ko élection législative min tɛmɛna k'a kɔ kɛlen don mankan ye ko donc maa minnu ko olu sonyɛna o ni maa minnu ko k'u ma sonyɛ k'u sigi u ka kuma preuve contre preuve dalilu contre dalilu ko ni mun ta ye tiɲɛ ye o ka tiɲɛ ka segin i ma ne balimaw kumakan jugu jumɛn de bɛ nin kuma in kɔnɔla la kuma nafama yɛrɛ ye mun ye a ko a tɛ fɛ jamana ka jeni a ko tuguni ko a tɛ fɛ maa minnu tɔɲɛla olu ka to tɔɲɛ kɔnɔ ko sabula ni maa tɔɲɛna a bɛ dimi min s'i ma ko ala de b'a dɔn ko ni i yɛrɛ fari man di la souvent a bɛ se ka crise cardiaque bila i la a dɔw yɛrɛ bɛ sa o video kɔfɛ mɔgɔ caman bɔra u y'a bila u ka page kan i n'a fɔ ne Idriss yɛrɛ an ye tɛgɛrɛ fɔ y'a bannen kun k'a ye fasoden ɲumanya kɛ a ye baara ɲɛnama kɛ maliyɛnw ne y'o de fɔ aw ɲɛna n ko mɔgɔ n'i tugura tiɲɛ kɔ fɛn kelen min t'i janfa o ye tiɲɛ dɔrɔn de o de la ne ko n ko n tɛ kanko la n ko fitinin tigiya a ka fisa ni koba kɛrɛfɛden n'i bɛ tugu tiɲɛ kɔ i bɛ buruja bi i bɛ mangoya bi nka sini ala b'i ka tiɲɛ labange i nimisi a bɛ wasa mɔgɔ caman ko Idriss bɛ y'a banni contre la n ko ne tɛ y'a banni contre la ne bɛ tiɲɛ de contre la wa bi bin kɛra y'a banni kan o de la n bɛ ka bɔ ka kuma maliyɛnw fɛ an balimakɛ Seku Tunkara mun sigiyɔrɔ bɛnnen don États-Unis ma karamɔgɔ Ayidara ka video kɔfɛ a fɛnɛ bɔra a ye video kɛ video mun kɔnɔla la a bɛ k'a yira maliyɛnw na ko karamɔgɔ Ayidara ye politicien de ko karamɔgɔ Ayidara cilen de don IBK fɛ ko karamɔgɔ Ayidara bɛ fɛ de ko coup d'état min bɛ na kɛ IBK la ou bien ko soulèvement populaire min bɛ IBK kun kan ko donc ko kana o bali tout simplement parce que karamɔgɔ Ayidara ko a tɛ fɛ jamana ka jeni a ko jamana kun jeninen don ko kuma ko karamɔgɔ Ayidara kun t'o kalama wa Seku Tunkara karamɔgɔ Ayidara kun b'a kalama a kun bɛ k'a lajɛ fɔlɔ de k'a jate minɛ n'o k'a sɔrɔ jamanakuntigi bɛna bɔ ka kuma sabula jamanakuntigi fɛnɛ b'ale ɲɛ wa nin ye jamanakuntigi ka ko de n'i y'a ye bi Ayidara bɔra ka kuma c'est que jamanatigi de m'a jɔ a jɔyɔrɔ la o ye Ayidara ka rôle de fɛnɛ ye ka bɔ ka kuma mɔgɔw fɛ en tant que président du Haut Conseil islamique du Mali e bɛ fɛ Ayidara ka mun fɔ ko jamanadenw a ye bɔ kɛnɛma a ye fɛnw jeni a ye gidɔrɔnw jeni Ayidara tɛ se k'o fɔ hali n'o de b'a kɔnɔ Ayidara ka rôle ye mun ye o ye de jouer à l'apaisement ka jamanadenw dusu faga ka jamanadenw nimisi lawasa o de ye Ayidara ka wale ye Ayidara tɛ se ka jamanadenw inciter ka taa à la violence ne yɛrɛ Idriss Martinez Konipo je suis contre toute forme de violence que ça soit k'an ka fɛnw kari ka taa an ka commissariat jeni je suis contre ne kɔni sɔnna fɛn kelen mun ma o ye ka bɔ diɲɛ don o don k'a yir'u la k'an ma sɔn n'i y'a ye Ayidara bɔra parce que Sikaso kunun u taara baliriyɛli de ci adamadenw na ka dɔw kunkolo wo bɔ ka dɔw tɛgɛw kɔnɔw tigɛ ka dɔw senw kari an y'a image catastrophique fasugu bɛɛ ye e bɛ fɛ Ayidara k'i sigi k'a kana kuma o la wa bamananw ko
ko maa kuma de kuma ye n'i kumana ka sɔrɔ i kuma ma se i bɛ kuma fu fɔ n'i kuma fana tɛmɛ n'i kan ka sɔrɔ i ma kuma nafa t'i ka kuma na tuguni an filɛ nin ye don min na i ko bi nin ye Haidara kuma don de Segu Tunkara i ma Haidara ka video bɛɛ joué Maliyɛnw video in bɛ page bɛɛ sanfɛ aw yɛrɛ bɛ se ka taa lajɛ Haidara yɛrɛ y'a fɔ a ka video kɔnɔla la ko Nord mɔgɔw ka problème kɛlɛ min ni djihadisme ko min bɛ Nord la k'u nana requête dɔw d'ale ma sɔrɔlasiw ni fɛnw k'ale kalo kelen de ye nin ye a bɛ ka président Ibrahim Boubacar ɲini k'a ye k'a dɛsɛlen don k'a ye o bɛ mun de yira o b'a yira ko jamana in kunkan ko a tɛ Ibrahim Boubacar Keita intéressé ni maa bɛ yen bi min diminen don IBK kɔrɔ ka tɛmɛ aw activiste minnu votera IBK ye kan aw minnu ye campagne kɛ IBK ye ka tɛmɛ aw kan o ye Haidara ye sabula Haidara ka mawuludikɛyɔrɔ la IBK taara 150 hectares de promesse ta Haidara ye hali sini a ma lawaleya bi o Haidara kelen ka kalo kelen kɛ ka IBK ɲini ka sɔrɔ a m'a ye ni Haidara tun b'o fɔ anw ye anw tun tɛ se ka da o la donc IBK ka fitiriwaleya a ma kɛ aw activistes dɔrɔn na a kɛra hali karamɔgɔ minnu y'a dɛmɛ la donc n'i y'a ye Haidara seginna ka na nin kuma fɔ ko ale kalo kelen bɛ ka IBK ɲini faso kunkanko la a tɛ k'a reçoit o b'a yira ko Haidara yɛrɛ tigɛlen don IBK la de maa min bɛ k'o fɔ o ye ka anw dusu de labɔ k'a yira anw na ko IBK ne fait pas son travail n'o bɛɛ l'a ta e ko k'o tigilamɔgɔ bɛ IBK ka mission na en tant que politologue i ka nin analyse in bonyana ne hakili ma tiɲɛ don IBK dɛsɛra tiɲɛ don fana an bɛ fɛ IBK ka taa nka an kana na haine bila dusu ɲɛ sinon a laban an bɛna mɔgɔw bila fili kɔnɔla la je le dis et je répète je suis contre toute forme de violence que ça soit contre la personne de IBK ou que ça soit contre nos biens je suis contre mun ka di ne ye dɔrɔn IBK ka taa hɛrɛ kɔnɔ ani baden kɔnɔ parce que an ka constitution de y'a fɔ article 121 désobéissance civile n'u bɛ fɛ k'an ka jamana ɲagami an k'an ka hakɛ ɲini o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna adresse sisan an ka karamɔgɔ Diko la karamɔgɔ Diko ne ma se ka fɛn dɔ faamu Mali ma deli ka sombre fɔlɔ depuis 91 ka na se bi ma an filɛ nin niveau min na ni ɲɔgɔnna jihadi kɔnɔ région bɛɛ bɛ a feu kisɛ bɛ ka ci an ka adamadenw na k'u bolokɔniw tigɛ k'u senw tigɛ k'u kunkolow wo bɔ nka Diko e bɛ min Diko ne hakili b'a la hali ni dunmɔgɔ tun taara sigi dɔ la n'o tun ma diya o tigi ye o tigi kuma na ye wele sisan tun b'aw sɔrɔ boulevard de l'indépendance kan sisan tun b'a sɔrɔ i ye palais fa ko premier ministre ka fanga bila nka Diko i ka petini a kɛlen don k'a ka sɔrɔdasiw labɔ ani polisiw u bɛ ka kisɛ ci maliyɛndenw na a image in b'a dɔn i b'a ye ni n ko i ka petini n kan bɛ bubu de ma parce que n'i y'a mɛn ko armée n'i y'a mɛn ko polisi c'est que ministre de b'olu fɛnɛ kunna n'o ye ministre de la sécurité ye ani ministre des armées olu bɛɛ bɛ bubu de ka mara kɔnɔ bubu de ye chef de gouvernement ye donc ni kisɛ bɛ ka ci a tɛ se ka pan bubu kunna a tɛ se ka pan IBK kunna c'est les deux fautifs bubu ani IBK nka Diko e bɛ min Diko jamana bɛ ka jeni e tɛ ka kuma Diko élection suyɛnna e tɛ ka fɛn fɔ Diko est-ce que e yɛrɛ ni Ala cɛ bubu filɛ nin wagati min na bi a bɛ se jamana in kɔrɔ wa jamanadenw murutilen filɛ nin ye bi e yɛrɛ ni Ala ni ɲɔgɔn cɛ la i n'i ka silamɛya ni ɲɔgɔn cɛ la est-ce que e man ka bɔ bi de ka maliyɛnw ka kɛlɛ kɛ ka tɛmɛ Bube ka wagati kan wa même pas kun wa kunna sini ko jeni u taara 15 personnes de faga tuguni mais Diko an tɛ k'i mankan mɛn i t'o mankan mɛn journal si kɔnɔ i t'o mankan mɛn info si la parce que a bɛɛ sannen don a bɛɛ y'a ka intérêt ni sɔrɔ a bɛɛ y'i daminɛ sinon Diko kunu dɔrɔn maa 15 de sara jeni kunu dɔrɔn u taara kisɛ ci an ka mɔgɔw la Sikaso nka Diko bouche bɛɛ de kɛlen don e ka niveau la o kɛlen don ka ne dabali ban et pourtant monument de l'indépendance bɛ yen toujours a mago b'aw la a bɛ k'aw kɔnɔ palais de la culture bɛ yen a bɛ k'aw kɔnɔ a ko k'a famani ma k'i ka taga bɔ a ye
k'i ka jamanadenw wele an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard de l'indépendance sanfɛ k'an k'a fɔ IBK ye a k'an ka fanga to an ye Ala ye nka Diko mun de bɛ yen pourquoi an tɛ k'i mankan mɛn ne balimaw désobéissance civile tiɲɛ don a b'an ka constitution kɔnɔ mais kɛcogo de b'a la a ma fɔ an ka taa an ka policiers jeni a ma fɔ an ka taa an ka gendarmerie jeni a ma fɔ an frère mun ye policiers mun ye k'an n'olu ka taa se ɲɔgɔn ma fo ka taa kisɛ ci ɲɔgɔn na a fɔra an ka ko kɛ hakilisigi de kɔnɔ a fɔra an ka ko kɛ badenya de kɔnɔ a fɔra i n'a fɔ Ben le cerveau nu kun y'a kɛ cogo min an y'a ye Sikasokaw kɛlen don ka siraw minɛ ça c'est des actions pacifiques a ye bɔ aw ka dusumakasi yira n'o de fɔ foyi tɛ se jama la n'i y'a mɛn ko le pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple parce que jama de ta ye fanga ye IBK dɛsɛra o bɛɛ b'a dɔn ko IBK dɛsɛra kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don bɛɛ b'a dɔn ko IBK bɛ fɛ k'an ka jamana kɛ yɛrɛsago jamana de ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ IBK bɛ k'a ka pétininw préparer n'o ye Bubu ani Karim ye pour la succession donc n'an sɔnna o de ma o de ye kojugu ye parce que y'an bɔlen république la ka taga royaume de la royaume kɔrɔ o kɔrɔ ko wura de bɛ jamana kunna donc ne balimaw n tɛ fɛ nin video in ka janya kosɛbɛ k'a fɔ maliyɛndenw ɲɛna ko Aidara ye mun kɛ bi a ye hɔrɔnya wale kɛ a ye cɛya wale kɛ a y'a ka mission baara de kɛ n'o ye haut conseil président ka baara ye ka jamanadenw na apaiser o de ye silamɛya yɛrɛ ka baara ye tiɲɛ don an bɛ fɛ a ka taa mais est-ce que jamana ka jeni kisɛ ka taa ci mɔgɔw la est-ce que ça c'est normal wa moi je pense que ça c'est pas normal an bɛ se ka bɔ a ma fɔ mɔgɔ si ye ko mɔgɔ si ka don a fɔra aw ye aw ka bɔ aw ka hakɛ réclamer mais pacifiquement a y'a ninnu bali ka sunɔgɔ a y'a yir'u la k'a fɔ ko aw de ta ye fanga ye donc Aidara nana o dɔrɔn de fɔ anw ye o dun ye tiɲɛ de n'i namarala sigi ka fɔ aw bɛ sigi aw bɛ kuma aw b'a lajɛ min ta ye tiɲɛ ye bon comme Aidara yɛrɛ ko k'ale t'a kalama sinon cour constitutionnelle kumana ka ban donc cour constitutionnelle kumanen sisan mun bɛ se ka kɛ sisan o ye de jamanadenw k'u ka hakɛ ɲini sinon Aidara bɛ ka mun fɔ comme a yɛrɛ ko a t'a kalama n bɛna fɔ Aidara ye o tɛ se ka kɛ tuguni quoi k'a fɔ ko an ka segin ka na tuguni ko ka na an sigi ko ka kuma kɛcogo t'o la o nin y'o bannen de pewu o de la i bɛ ka girinna joona ka députéw ladon pour que nin ka kɛ film bannen ye nka film dun a b'a daminɛ de la an ma ban chef kunkolo ye fɔlɔ yɛrɛ kuma tɛ k'a fɔ ko film ka ban donc maliyɛnw n bɛ segin tuguni n b'a ɲɛfɔ aw ɲɛna ni nin situation in sera ka passer ko IBK sera ka député ninnu ladon u bɛna taa baara da aw kan ye u bɛna taga yɛlɛma yɛlɛmali kɛ an ka constitution kɔnɔ ye penalty dɔ bɛ don a la hali aw t'a natɔ ye donc ne bɛ mun fɔ aw ɲɛna ne laissez jamais IBK a ka nin to yen nin ka passer tan solution kelen bɛ nin ko in na dɔrɔn o ye IBK ka bɔ yen de ni IBK bɔra yen san donc aw b'a ye k'a fɔ o b'a yira k'a fɔ ko président tɛ jamana kɔnɔ tuguni transition bɛ kɛ élection kura bɛ lancer tuguni donc ni élection kura lancera sisan an bɛ se ka lafiya ne ɲɛ b'o de la sisan élection législative kura ka programmer élection présidentielle mana kɛ sisan parce que ni IBK taara ka bɔ yen donc an bɛ na ni président de l'assemblée ye o bɛ 40 jours kɛ donc 40 jours kɔfɛ on organise les élections ni élection organisera sisan président kura mana na o président ka segin ka élection législative kɛ transparence kɔnɔ bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ n'o fana ko k'a bɛna IBK ta ɲɔgɔn kɔrɔbɔ an bɛ taa n'o fana ye c'est comme ça n'o de fɔ aw ye an de ta ye fanga ye n'aw tɛ se k'an ka fanga k'an sago ye a y'an ka fanga to an ye ne de tun bɛ n bolo k'a fɔ aw ye ne balimaw Idriss Martinez Konipo aw salamu aleykum